Anga jamana marabolo ɲɛma Dr Bubu Sise kunu sigi ka fɔ ba min bilala sen ka wasa min kɔni ye maliden bɛɛ lajɛlen ka sigi ni ka kuma bɛn ani basigi ka sabati cogoya min na o kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ ale bolo. Imam Mahmud Diko a kanubagaw ni a dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kuluba kelen ye. O baaraw ɲɛbilaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɛra kunu. Farikolo ɲɛnajɛ kibaru la Samuel Eto ale ye a jira k'a fɔ ko a bɛna ndolanci kɔni dabila ni waati ninnu na. Ni de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan ni Ala sɔnna ma ka di aw ma bi karido Muharam kalo tile 8 commission ka fɔ la hijira san 1441 aw bisimila dun kibaru kɛnɛ kan. Anga jamana marabolo ɲɛma Dr Bubu Sise kunu sibiridon kabɛni septembre kalo tile 7 san 2019 sigi ka fɔ ba min bolodalen bɛ wasa maliden bɛɛ lajɛlen na se ka sigi ka haminaw yira ɲɔgɔn na fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ dekun min ni jamana b'a ka o ka se ka ban cogoya min na kɛnɛ in bonya ni a karama bɛɛ lajɛlen kun bɛ an ka marabolo ɲɛma bolo ni o ye Dr Bubu Sise min bɔra sigi in kɔnɔ Sumu Yatara ale ka seereyaw an ka ɲɛmadaw fɛ. Kumase mun bilalen no sen kan yasa bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma dialogue politique inclusive o baaraw kɔni daminɛna kunungo sibirido kabɛni septembre kalo tile 7 san 2019 baara in daminɛ kɛnɛ kan mun ye an ka ministre ka ɲɛmaa ye Dr Bubu Sise ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se an ka sigira sabanan n'o y'an ka commune 3 yɛrɛ maire ye Madame Jire Mariam Diallo ale kɔni tun bɛ yen nɔ ale ye mɔgɔw bisimila ka jira mɔgɔw la sigi kun tɛ dɔwɛrɛ sigi kun de u ka ɲɔgɔn lamɛn yasa bɛɛ ani laɲini mun b'u la n'o ye keleya o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔ ale kɔfɛ société civile yɛrɛ ɲɛma n'o ye Ibrahima Alaye Touré ale fana ye kuma ta ale ka kumaw na a ko kabini san 1991 wagati ninnu de la ko mun kɔni ye politique jɛkulu ninnu ye olu cayara an ka jamana kɔnɔ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye o kun ye yasa bɛɛ ani keleya ani ɲɔgɔn kanbɛn o bɛ se ka na cogoya min na Mali kɔnɔna na nka o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra politique tɔn cayara Mali kɔnɔ nka hali bi laɲini kɔni ma se ka sabati o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Ibrahima Touré a ye sigi yɛrɛ kun a y'a da don a la a ko sigi kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka ɲɔgɔn lamɛn u ka bɛn kelen ma sabula ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen de ye maliyɛn ye wa fana ko maa caman kɔni fatura k'o sababuya kɛ ni bɛnbaliya kuma ninnu ye fo ka taa se an ka jamana yɛrɛ sinsin bɛrɛ caman ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna a ko waleya ninnu kɔni ma ɲi nɔ n'u bɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn ni sigi kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya politique jɛkulu mɔgɔw ka ɲɔgɔn lamɛn u ka ɲɔgɔn faamuya bɛɛ a bɛ se ka na cogoya min na jamana kɔnɔna na ko mɔgɔ kana a kɛ i yɛrɛ k'i k'a bila i kun na kuma o kuma i bɛna b'i da kɔnɔ ni sigi kɔnɔna na laɲini mun bɛna kɛ i la ni sigi kɔnɔna na i b'a la k'a kɛ i ka jamana de ye o n'a nasira la mun kɔni ye ministre ka ɲɛmaa ye Dr Bubu Sise ale ye kuma ta a ka kumaw daminɛ na a ko ni sigi kɔni barikaba bɛ a kuma la sabula ni maa kɔfɛlen ninnu kɔni faralen no ɲɔgɔn kan k'u bɛna kuma ka bɛn jamana yɛrɛ k'a ɲɛtaa la k'u kan ka dɛmɛ o waleya in na a tilala k'a juru la k'a bɛ layidu kɔni d'u ma kuma o kuma n'a bɛna kɛ sigi kɔnɔna na ka fara laɲini ninnu kan k'a tɛna kɛ fu ye ko mun kɔni ye gouvernement ye a bɛna ɲɛmada kosɛbɛ ninnu kɔni ka kuma yɛrɛ laɲiniw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ni sigi kɔni kuncɛ hɛrɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ an ye a fɔ kuma ɲɛbilaw la kunu sibiridon ka bɛn septembre kalo tile 7 ma san 2019 Imam Mahmud Diko a dɛmɛbaa jɛkulu fo ka fara a kanubaw bɛɛ lajɛlen kan olu farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛkulu belebeleba bila sen kan wasa jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a na se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na jɛkulu in kɔni a bɛ ka wele ko CEMAS ni o ye coordination des mouvements associations et sympathisants de l'Imam Mahmud Diko baara ninnu kɔni kɛra palais de la culture la kunu wa silamɛw bɔra Imam Mahmud Diko a kanubagaw bɛɛ lajɛlen bɔra Mali kanubaa bɛɛ lajɛlen bɔra kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka ministre min ka baara bɛnnen bɛ sigi ka fɔ ma malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Amadou Cham ye ale kun ye kɛnɛ in kan ni ka a ɲɛnamaya teleɲɛta tɔgɔ la Ali Kulibali ne a ka jatala Laji Mamadou Traoré u seginna ni min ye an ka ɲɛmadaw fɛ. Jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko la coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmud Diko ni dɔw y'u b'a fɔ ko CEMAS kunungo ni o bɛnna fɛn min ye septembre kalo tile 7 san 2019 Amadu Ampateba tɔgɔlaso la Badalabugu olu kɔni kun ka lajɛrɛ kun bɛ yen yaasa fɛn min ye ka taa jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen la ka jira k'a fɔ olu ka jɛkulu min bɛ yen ni a kɔni ɲɛsinnen don yaasa ka se ka imam Mahmud Diko a ka hakililaw k'u sankɔrɔta cogoya min na ko a sigili kɔni o sigili de kɔni kɛla o de hokumu kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ nin kɛnɛ kan fɛn min ye nin
jɛkulu in yɛrɛ ni a sigili baaraw bɛɛ lajɛlen kun den bɛ maa min de ma o de ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsinnen don fɛn min ye mali sariya sun olu kɔni yɛlɛmali ko ka se ka min ka baara ɲɛsin ko ma ani jamana denw yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ma n'u ye Amadu Camu ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kun bi a bolo nka fɛn min ye ni jɛkulu in yɛrɛ a defa n'u ye Imam Muru Diko yɛrɛ ye ale fana kun bi kɛnɛ kan o de hokumu kɔnɔ Imam Muru Diko a ka kuma kɔnɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ni jɛkulu in a sigili a kɛla tare ye ko barisa fɛn min ye jɛkulu min don a bɛ ka min de ɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn min ye Mali gɛlɛya min bi Mali kɔnɔ gɛlɛya a na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ko barisa sigikafɔ o de kun bi Mali kɔnɔ yan bɛn ani kɛlɛya de kun bi Mali kɔnɔ ni o min b'a fɛ ka tunu ka o de laɲini ko o de bɛ ka ɲini fɛn min ye ni jɛkulu in fɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ sigikafɔ ko kuma min bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ ale b'o fɛn nka sigikafɔ min bɛ yen ni a ɲɛsinnen don fɛn min ye malidenw yɛrɛ de ka hakɛ lakanali kɔni ma. Anw ka jamana in basigi ni hakilisigi o de ye jamana in tabiya ni jamana in taalan ye anw bɛ waso ni min ye k'an disi gosi n'a ye o de ye nin tɛ kɛ anw fɛ baara dɔw bɛ yen n'an y'o ye an b'a fɔ maliyɛn tɛ sɔn nin ma o tabiyaw ni o jogo minnu b'an na ni olu bɛ ka effriter ka bɔ an bolo fɛɛrɛ ka kɛ an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ ni maa ɲinɛna i jujɔn kɔ i laban cogo a b'i kamana gan aw yɛrɛ ko ten o tuma an jujɔn ye fɛn min ye an danbe ye min ye an yɛrɛ ye min ye an kana ɲinɛ o kɔ jamana bɛ ɲini ka don lahalayaw la min bɛɛ lajɛlen ko min bɛ sɔrɔ o dama sɔrɔ ni nafolo de ye danbe ye o de ye jɔyɔrɔ ye o de ye fɛn bɛɛ ye ayi o t'o ye jamana in sigilen bɛ fɛn wɛrɛw kan min t'o ye an kana ɲinɛ o kɔ an fɔra sigikafɔ kɔni o ye fɛnba ye o an bɛna sigikafɔ kɛ fɛn min kunna sa jamana de don anw hakili la foyi tɛ yen bi ni o ka kan ka bɔ a la ko kuma ma kan ka k'a kan kuma ka kan ka fɛn bɛɛ kan parce que kuma yɔrɔ bɛ fɛn bɛɛ la bi jamana sera o yɔrɔ ma bi nka ni ko in kɔni taara kɛ tɔmɔni ye ka fɛn dɔw fɔ ko a ye kuma nin na a dɔn a kana kuma la o kuma inclusif min fɔra o ma kɛ dɛ o kɔni a kɛra u sagona ko de bon o de ka kan ka bɔ ko in na bi. O kɔfɛ fɛn min ye ministre Amadu Camu ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni jɛkulu min filɛ nin ye o ka foliba bɛ ni jɛkulu in ye ka sabuya kɛ o bɛ ka min ɲini ni malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mako b'o la bi ni o ye sigikafɔ in kɔni ye ni o bɛ ka waliya Mali kɔnɔ ko a b'a fo o la kosɛbɛ wa fɛn min ye Amadu Camu a kɔni y'a jira fana k'a fɔ ko sigikafɔ min bɛ ka ɲini sigikafɔ in a ka boli malidenw yɛrɛ ka fɛn min ye laɲini kɔni kɔnɔ yaasa fɛn min ye bɛn ni kɛlɛya na se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na. An bɛ mouvement Semasi fo ko barikada sabula ni ye wulikajɔba ye faso jɔli hukumu kɔnɔna la donc k'u fo k'u barikada an nisɔndiyalen fana don ka da kan Imam Muru Diko yɛrɛ yira k'a fɔ jamana kan ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ min n'o bɛna kɛ sababu ye ka jamana bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ mais a perepelatigɛ la ko a ka kɛ sigikafɔ ye sigikafɔ min n'a bɛ kɛ tiɲɛ kɔnɔ jamanadenw bɛɛ sen bɛ se ka don mun na walasa n'an bɔra sigikafɔ in na bɛnkan minnu bɛna sɔrɔ a la ka kɛ bɛnkanw ye minnu bɛ se ka jamana in bɔ ni dingɛ in kɔnɔ donc an b'a fɔ ka barikada ka Semasi fo n'o y'a ka dɛmɛba jɛkulu ye an b'a fɔ u bɛ Mali ka baara de la donc k'u fo k'u barikada k'a jira k'a fɔ an ka département bɛ yen société civile tɔgɔ la initiative fɛn fɛn bɛ yen ŋaniya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka na ni jamana in basigili ye ka yɛlɛmaw don jamana maracogo la walasa mara ka se ka jamanadenw nafa ka se ka jamana yɛrɛ taa ɲɛ an bɛ o hukumu kɔnɔna la an bɛ dɛmɛ don o hukumu fana kɔnɔna la. O kɔfɛ fɛn min ye Ɲoro Sirifikɛ n'u ye Buyi Hayidara a denkɛ min ni a kɔni y'a bila ka na fɛn min ye nin baara in kɔnɔ ale ka hakili la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Ɲoro Sirifikɛ a y'a jira k'a fɔ ko ale ani Imam Muru Diko olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ min na o de ye jamana ko Mali bɛ se ka jɔ cogoya jumɛn na diinɛ bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya jumɛn na ani malidenw ka danbe o na se ka t'u ka danbe ani hɔrɔnya kɔnɔ ni o danbe ani hɔrɔnya ni o de junjo bɛ Imam Muru Diko bolo ko a ka dɛmɛbaa ye Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. عليني محمود ديكو وخوتم المسلمين عنو بالما اسلامي جابروا في طريق نصرة الإسلام والمسلمين وينيغون سروك اسلامية لا فصل كاسلامي ولا فصل ونصرة دولة مالي كجمانا لا فصل من أجل إحلال السلم والسلام في دولة مالي كبسجي أني بين ناتي جمانا كونو والعاد هو ما هو في التنظيم ولا هو داخل التنظيمات هل نالت جما كلولا نامدو جما كلولا ما خالق شيء لا يعود فيه صالح المسلمين يقوم به حد ما قام معه من كا مني ما هو ما يودي كاجو كي اسلامي يلا اسلامي وي علي بكينو فعلا محمود ديكو هو عزيز ابل ما ماندين دبو وكل شيء لا يعدل في صالح
الأمة الإسلامية والمسلمين ودول أكاودي كاجو يا إسلامي وني إسلامي يا مطرفة دي ندمبه وداعي الجميع Ni jɛkulu n'u ye coordination des mouvements, associations et sympathisants de l'imam Mamoudou Dicko ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o bi welewele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka na ni jɛkulu in kɔnɔ yaasa fɛn min ye Mali gɛlɛya o na se ka fura sɔrɔ a la cogoya min na. An bɛ dugawu kɛ jɛkulu kofɔlen min bilalen filɛ sen kan a ka kɛ sababu ɲuman ye anw ka jamana bɛn ani a basigi o ka se ka sabati cogoya min na. Ashura larabukan de don a bɛ fɔ kalo tile 10 10 de tɔgɔ de larabukan na o de Ashura a bɛ komi ashara ye 10 de nka 10 in a bɛ a ka laɲini muharamu kalo o tile 10 laɲini o de ye hɔrɔma kalo ye kalo 4 ye a kalo 4 bɛɛ kobaw de kɛra a la arajaba b'a kelen hiji kalo hiji de bɛ k'a kɔnɔ an bɛ kalo min na n'o ye muharamu ye ale tile 10 kobaw dɔw kɛra a la o de kosɔn u b'a fɔ ko tile 10 Ashura ye tile 10 de ye nin kalo in na sariya b'a ɲini an fɛ an ka a bɛɛ sun n'i bɛ se k'a sun k'a bɛɛ sun ka bato k'a la o de kɔni o de ɲini an fɛ bato k'a kɔnɔ yen a baraji n'a fɔra ko hɔrɔma don ka ban n'i ye bato kɛ i bɛ baraji caman sɔrɔ i bɛ se ka sarakatiw bɔ i bɛ se ka nafilaw seli i bɛ se ka ɲumanyaw kɛ i bɛ se ka sinjitigiw kɛ ala belebeleba o ye sun de ye nka sun in alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a nafa kɛrɛnkɛrɛnlen fɔ Bukhari nana n'a ye ko alakira yɛlɛmana Madina yahudiyaw kun b'a sun barisa Musa kisila o don Firawuna halakila yahudiyaw kun b'a sun alakira yɛrɛ fana sunna a ye maa yamaru a sunni na nka a sun baraji jumɛn de b'a la a bɛ musilimu kɔnɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko a b'a jigiya ko Ashura tile 1 sunni a bɛ san tɛmɛnen jinimu yafa a b'o k'i ye nka sariyatigiw fɛ mun kosɔn an kana na yahudiyaw ladege n'i bɛ se i ka 9nan sun ka 10nan sun kelen walima i bɛ 10nan sun ka 11nan sun o ye 2 ye sabanan i bɛ tile 3 yɛrɛ bɛɛ sun ka 9nan sun ka 10nan sun ka 11nan sun n'i kɔni dɛsɛla i bɛ 10nan dama san kelen jinimu yafa de bɛ 10nan dama de la nka yalisa i ka ko ni yahudiyaw kana taa bɔ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka 9nan ni 10nan sun kelen walima 10nan ni 11nan sun 2 walima ka a 3 bɛɛ sun ni dɛsɛla kɔni i ka tile 1 n'o ye 10nan k'o sun dɔw bɛ dantɛmɛni kɛ Ashura la k'a fɔ ko Ashura e ka yɛlɛ n'o tɛ o ye kumalankolon ye walima Ashura ni m'i kɔnɔ fa e tɛ kɔnɔ fa san kɔnɔ o ye kumalankolon ye walima Ashura e ka faliw boli e ka sow boli e yɛrɛ ka jagoya nisɔndiya kɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ Ashura mɔgɔ b'i nisɔngoya de bon Karbala kɛra yɔrɔ minnu na mɔgɔ dɔw bɛ taa o la u b'u yɛrɛ bugɔ ni fara ye f'u bɛ sa u b'u yɛrɛ sɔgɔ ni muru ye dɔw b'u yɛrɛ fili tasuma na n'i yɛrɛ fa dɔrɔn i bɛ taa jahanama na Ashura ma dabɔ o kama Ashura ma dabɔ yɛrɛ jagoya faga yɛrɛ tɔɔrɔ kama a ma dabɔ k'i yɛrɛ jagoya nisɔndiya a ma dabɔ o kama Ashura dabɔra dɔrɔn i ka alabatow de kɛ a kɔnɔ ɲumanyaw o ɲumanya kuntigi o ye sun de ye ala k'o ɲumanya kɛli nɔgɔya silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ hakaja farafinna jamana caman min kɔni ye tunga yamaruya bali ye a ka ca denmisɛnninakaw fɛ denmisɛnninw kɔni ye a jira k'a fɔ sababu do olu ma u na se ka u dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na ni ka k'u kisi dɔkɛbaliya tɔɔrɔ ma kunu an ye a jira u la k'a fɔ min ye nin waleya in ye denmisɛnninw kɔni bɛ a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw tɛ ka jɔ u jɔyɔrɔ la waasa olu na se ka sabati u ka jamana kɔnɔ cogoya min na bi an ye wuli ka jɔ wɛrɛw kɛ Aisata Maiga ani a ka jatala Muniru Jire u seginna ni min ye an ka ɲɛmadaw fɛ. Tungalataga duguma sira fɛ a kelen do gɛlɛyaba de ye an fin farafinna yan nɔ barisa farafin caman bɛ tile ka sa tungalataga sira kan tungalataga duguma sira fɛ kun caman b'a la i n'a fɔ ja fantanya baarako gɛlɛya tungalataga duguma sira fɛ kɔlɔlɔ caman de b'a la o de hukumu kɔnɔna la an ka kalanyɔrɔba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko faculté d'histoire et de géographie o kalandenw bɛ walawalali kan ye tungalataga fɛ duguma sira la ne hakilina ye tungalataga ka bi mɔgɔw bɛ sɛgɛnna yan nɔ cogoya foyi t'u bolo pour que i yɛrɛ ka baara sɔrɔ o y'a dama problème ye e somɔgɔ tɛ wariba bɛ mun kun walima e tonton e bɛnkɛ dɔ tɛ yen nɔ mun bɛ jɔyɔrɔba la ni o tɛ e tɛ baara sɔrɔ mɔgɔw bɛ yan'u ka sa maɲumanko la yan i mansaw kɔrɔ olu ye fɛn bɛɛ kɛ walasa i ka don da fɛ caman b'a préféré ka taa ji kan
hali n'u bɛ sa u ka sa n'u bɛ dɔ sɔrɔ ka na pour que u bɛ se ka na musaka dɔ di denbaya la cogo min na a kɔni ka di n ye an ka jamana in filɛ nin ye a bɛɛ de ta don an bɛ se ka to yan an bɛ baara kɛ baarada baden mɛn mun ka gɛlɛn o k'i da ka sunɔgɔ i tɛ ka baara kɛ ka kɛ fugariya ye ni kɔni ye dɔ kɛ i bɛ dɔ sɔrɔ. Bon ne bɛ se ka kɛ caman b'a kɛ baara sɔrɔ baliya parce que jamana kɔnɔ baara tɛ yen dɔw fana bɛ wuli ka taa tunga fana fɛ bon fana bɛ se ka k'a kɔlɔlɔ dɔ ye dɔw fana bɛ se ka taa kalan sira fɛ mais ne kɔni bɛ min fɔ baara sɔrɔ baliya in de y'a caman ta ye donc il faut que an ka ɲɛmɔgɔw k'u hakili to la parce que an ka mɔgɔw bɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛw de la n'a yɛrɛ ɲɛ b'a la n'u taara jamana ninnu kɔnɔ u bɛ tila ka lakari u bɛ lagosi maloyala kow bɛ y'a la mais n'an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'an sera ka baara caman sigi sen kan o b'a permettre u tɛ bɔ parce que ne bolo u bɛ bɔ de ka taa dayɛlɛmɛ ɲini na parce que dɔw fana bɛ yen minnu bɛ taa duguma siraw fɛ o fana y'a kɔlɔlɔ dɔ ye an b'u ye caman bɛ sa ji ni kɔgɔjiw sanfɛ papier ko problème bɛ dɔw fana minɛ donc o fana y'a kɔlɔlɔba dɔ ye donc il faut que ɲɛmɔgɔw fana k'o yɔrɔ lajɛ. Tungala taga a bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye a bɛ se ka kɛ ko jugu fana ye parce que fɛn dɔ de b'a to mɔgɔw bɛ bɔ ka taa tunga na donc baaratanya b'o la ani mɔgɔw bɛ bɔ ka taa tunga na ka taa fɛn dɔ de ɲɛɲini donc ni i fana ma bɔ sira ɲuman kan n'i bɔra sira jugu kan i ma se ka sira ɲuman ta donc a bɛ se ka kɛ ko jugu ye o sen fɛ donc ni i bɔra a sira ɲuman kan ka taa tunga na n'i taara bɛn ni jatigi ɲuman ye sira ɲuman na i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la mais a sira juguman na fana i tɛ se ka nafa sɔrɔ a la a kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya i ɲɛkɔrɔ tungala taga la kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ a la o dɔw filɛ nin ni e taara sira juguman na minnu bɛ taa baw la olu dɔw bɛ se ka tugu ba la donc o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye donc n'i taara tunga na fana i ma se ka jatigila ɲumanw sɔrɔ donc susu kin b'a la i bɛ se ka bana jugu voilà n bɛ se k'o yɔrɔnin dɔrɔn de fɔ quoi n'i kɔni b'a fɛ ka bɔ ka taa tunga na i ka kan ka sira ɲuman de ta taara sira ɲuman fɛ wala i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la. Bon sansi dɔw fɛ tungala taga ka ɲi nɔ mais sansi dɔw fɛ a ma ɲi nɔ bon dɔw filɛ nin ye u bɛ taga tungala taga la u bɛ taa fɛn ɲini de la ani ka fɛn ɲini k'a dɔn walasa ka na u ka jamana servi quoi bon tungala taga côté dɔw bɛ yen nɔ ni état ma la yamaruya dɔw ka taga tunga la n'a taara sira wɛrɛ fɛ o kɔgɔji ni a bɛ se ka kɛ u dɔw tɛ se tunga la u bɛ sa sira la soit ko dɔ b'u sɔrɔ tungala taga sen fɛ bon tungala taga ma ɲi nɔ yɔrɔ dɔw fɛ ni u taara tungala ta n'u ma u bɛ se ka kɛ u bɛ fɛn sɔrɔ tunga la mais u tɛ sɔn ka segin bilen ka na u bɛ ɲinɛ u ka jamana kɔ. Ni baara tɛ ka sɔrɔ ni baara min sɔrɔ minnu yɔrɔ i bɛ taa ye jagoya de la bon i bɛ bi faso la ka taa yɔrɔ min na forcément i bɛ taa fara olu ka ɲɛtaga de kan mais i yɛrɛ ka fɛ faso i bɛ se k'o bila i bɛ se ka mago b'i la parce que on dit que jamana faso mago b'a den bɛɛ de la bon mɔgɔ caman hakilina na fantan de don caman yɔrɔ hakilina baara sɔrɔbaliya de don bon n'i y'a jateminɛ fana an bɛ se ka fɔ o fana b'a la ni baara tɛ yɔrɔ i faso la n'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ jagoya ka taga yen de sa mɔgɔ hakɛ min bɛ bɔ a la a ka dɔgɔ ni mɔgɔ hakɛ min bɛ to a la yen o bɛɛ bɛ se ka kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka ji denmisɛnninw fana kan parce que très généralement mɔgɔ min bɛ taali nka bɛɛ tila bɛ sifinnakaw de ye o sifinnaw olu ye jamana siniɲɛsigiw de ye. O tɛmɛnen kɔfɛ kalanyɔrɔba min bɛ an fɛ yan nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko faculté d'histoire et géographie olu ka ɲɛma o bɛ walawalali k'an ye nin waleya in kan. Tungala a kɛra problème ba ye bi a tel enseigne que a bɛ ka bɛɛ interpeller jamana marabaga b'u interpeller a bɛ jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ interpeller parce que bɛɛ concerné don a la bi dès lors que jamana kɔnɔdenw et surtout minnu bɛ taa bi a jamana fanga bɛ minnu na baara fanga bɛ minnu na jamana jigi yɛrɛ a fɔ minnu ma sifin olu de ka tunga taga ka taa bi bon n'a fɔra ko fanba ka bɔ ka sira minɛ ka taga o bɛ ka vide dɔ de créer alors là o ye problème ba ye et surtout en même temps quand tu vois k'u ka sira min b'a kan fana n'i y'o fara ɲɔgɔn kan réellement problème de don bi a kun fanba ye bi o ye dɛsɛ ye dɛsɛ en fait denmisɛnw yɛrɛ ka taa mais c'est pas parce que wari tɛ n bolo bi mais c'est parce que u ka sini a ɲɛ finen don u bolo u ɲɛ tɛ fɛn na sini min bɛ se quoi alors u bɛ se k'u jigi da min kan mais ni si sera yɔrɔ dɔ la dɔw ye kalan kɛ o diplôme b'u bolo dɔw ye métier kalan fɛn bolo mais baara cogo tɛ yen nɔ a kɔlɔlɔ bɛ yen nɔ bi et surtout an bɛ don min na ko bi yɛrɛ n'i y'a jate minɛ kɔgɔjiw min dun bi n'i y'a bɔ ka di Afrique ma bi u ɲɛciba bɛ an ɲɛ bi parce que u bolo dɔrɔn min bɛ ɲɛfɛ an ka tɔ ka fisa nin bɛ to yan nɔ ye bi donc caman ni bɛ to a la caman fana olu juratɔ de bɛ segin ka na dɔw yɛrɛ bɛ segin na condition dɔ la a ka gɛlɛn kojugu ala ye jamana fɛngɛli di minnu ma il faut que k'u sigi o bi u k'a lajɛ cogo min na u bɛ se ka vraiment bɛɛ inspirer a condition ka créer min bɛ se ka to denmisɛnnin fanba u bɛ se ka vraiment sigi ka ko dɔ ɲɛɲini cogo min na parce que tunga ta tɛ se ka jɔ a ma daminɛ bi a tɛna ban jɔcogo tɛ tunga la carrément mais n'i y'a tabaga n'i y'a limiter
n'i y'a limité alors a bɛ caman bɔ a kɔlɔlɔ fana la et puis ni olu fana farala an kan a bɛ dɔ fara toujours alors an ka plus à gagner kan et je crois que a ka taa ɲɛta la don dɔ la a t'a ban sa a bɛ caman bɔ et puis takun tɛna kɛ tugun parce que dɛsɛ kama n bɛ taa parce que a ka di n ye don dɔ la o y'a nɔgɔlen kosɛbɛ. A ka kan an ka farafin jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa nin tungalataga in duguma sira fɛ a bɛ se ka dabila cogo min na farafindenw bɛɛ ka lafiya kama. halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta sabati anw ka jamana kɔnɔ ni ka tunga ɲɛmalo an ka tungaranke bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲɛmada farafina ani diɲɛ fantɔw kunnafoni la ni waati in na. Burkina Faso kunnafoniw na kabi cadre Ouédraogo y'i kanbɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ a jirala k'a fɔ ko u ka parti politique tɔnkɔrɔ min ni o tun bɛ fanga la fo ka taa a se cadre Désiré Ouédraogo yɛrɛ nɔfɛmaw ma olu kɔni kɛra kulu ye ka se ka parti politique tɔn bila sen kan minnu ni olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka cadre Ouédraogo yɛrɛ jukɔrɔma dondon jamana ɲɛma kalafili natɔ in na ni jɛkuluba ɲɛma ka ɲɛfɔcogo la a kɔni ye a jira k'a fɔ ko ni jɛkulu min sigilen filɛ sen kan ni walasa ka se ka ni ma kofɔlen kɔni jukɔrɔma dondon ko o kɔni tun ye a ka laɲini ye kabi wagati jan sabu a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni mago bɛ se Burkina bɛɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ma nin tɔnba min faralen filɛ ɲɔgɔn kan a jirala k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fo ka taa a se jɛkulu minnu ni olu ye association misɛnninw ye kana fara politique tɔn kan olu de kɔni nana fara ɲɔgɔn kan ka se ka wolo ni jɛkulu kofɔlen na n'u y'o tɔgɔ da ko mouvement agir ensemble pour le Burkina wa u ko laɲini kelen min bɛ u bolo ko o de ye ka se ka cadre Ouédraogo jukɔrɔma dondon walasa a ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye u fɛ yen nɔ ka bɛn ni san 2020 ye maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Aboubacar Diallo ni ale yɛrɛ parti politique tɔn in fɛnɛ ɲɛmaa dɔ ye olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna fara cogoya si la u ka fanga kan ko olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka fanga sinamatɔn jukɔrɔma dondon ko sabu Burkina yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ko b'a jira k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ fanga la ko olu kɔni tɛ ka se ka fanga yɛrɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na. Korowari jamana kunnafoniw na an ma ladɔnniya k'a fɔ Korowari faba n'an b'a wele ko Abidjan o préfet n'o bɛ wele ko Vincent Tobi a yirala k'a fɔ ko ale kɔni ye ɲangini dɔ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma min bɛna kɛ maaw juguya la maa minnu bɛ n'u bɛ wele ko ɲamburo kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma an b'olu dɔn ni gorobaraw de ye n'o ye maa kɔgɔlenbaw ye a yirala k'a fɔ ko ni maa kɔgɔlenba ninnu kɔni bɛ Korowari kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma maa minnu bɛ ni olu kɔni bɛ taxi boli fo ka taa se Sotarama ani car camancɛ n'an b'o wele ko minibus olu bolibagaw fo ka taa se u tabagaw ma n'o ye passager ye ni maa kofɔlen de kɔni bɛ u maaw dɛmɛ k'u don ni mobili kofɔlen ninnu kɔnɔ ani ka maaw dɛmɛ k'u ka minɛnw labɔ o hukumu kɔnɔna de la maaw ale ni chauffeur u bɛ to ka dɔndɔn di nin gorobara ninnu ma nka yirala k'a fɔ ko u ti kalo tile 25 tɛmɛlen lakana tigilamaa dɔ n'o yɛrɛ ye gendarme ye n'a tɔgɔ yɛrɛ ye Ceku Anderson gorobara in dɔ ni chauffeurkɛ dɔ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na ale nana don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'u lafara gorobara in kɔni ye nin lakana tigilamaa kofɔlen kɔni jogi ka tila k'a ka marifa bɔ a kun k'a kɛ k'a faga o de kɛra sababu ye Abidjan yɛrɛ préfet kɔni ye lakana tigilamaa minnu bɛ n'u bɛ wele ko gendarme o maa 200 ɲɔgɔn ko bɔ olu kɔni ye yala kɛ alamisa tɛmɛlen Korowari kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Korowari garba min bɛ sɔrɔ u ka sigida la sigida min bɛ wele ko Yopukɔ o sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra sababu ye gorobara maa 300 ɲɔgɔn ko u sera ka olu kɔni minɛ. Sudan jamana kunnafoniw na an ma ladɔnniya k'a fɔ kunungo sibiri n'o bɛnna sɛbɛtanburu kalo tile 7 ma u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Umar El Bashir ale ka kiiriw tako 4nan baaraw bilala sen kan a yirala k'a fɔ ko a kɔni bɛna san 10 ɲɔgɔn kɔni kɛ kaso la ni kiiri baaraw sera ka bila sen kan ka kɛ a kɛcogoya yɛrɛ la ɲangini min belen bɛ Umar El Bashir kan o tɛ dɔwɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko nafolo yuruguyurugu a kɔni sen yɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma euro wari $25 min bɔra bagan jamana yɛrɛ masakɛ yɛrɛ denkɛ dɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Mohamed Ben Salam ka kɛɲɛ ni maa 2 ka seereya kɔni ye maa 2 min yɛrɛ ka seereya lamɛnna u ka kiiri tigilamaw fɛ maa fɔlɔ y'a jira k'a fɔ a ka kunnafoni yɛrɛ kɔnɔna na ko ni nafolo kofɔlen kɔni min ye euro wari $25 min bɔra magan jamana kɔni kan ko Umar El Bashir ma ni wari in bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'a k'a yɛrɛ ta ye ko mɔgɔ min bɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni fanga kalifalen bɛ o la Sudan jamana kɔnɔna na o balimakɛ kɔni ko nafolo kunfɔlɔ dira o ma maa 2nan ka kiiriw yɛrɛ la ale y'a jira k'a fɔ a ka kunnafoniw na Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Sudan faba kɔnɔna na sanfɛ kalansoba min bɛ n'an b'a wele ko Université Internationale Africaine de Khartoum a yirala k'a fɔ ko o ɲɛmaa ka dankan ye $4 ɲɔgɔn ko fana di ale ma o b'a yira k'a fɔ ko nin nafolo kofɔlen kɔni Umar El Bashir kelen ma nin nafolo in bɛɛ lajɛlen kɔni dun nka a yirala k'a fɔ ko tagalen ɲɛfɛ a ka kiiriw baaraw kɔni bɛna bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma sɛbɛtanburu kalo tile 14 nata.
ye bundakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la senantola Samuel Eto'o ale ye a jira k'a fɔ ale bɛna balontan kɔni dabila wasa ana se k'a sɛngɛ lafiya bɔ cogoya min na kunu sɔrɔ kibaruya in kɔni a ye a cari bɔlɔlɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni a bɛ fɔ a ma ko Instagram. Camerounais ka ni attaquant a ye a jira k'a fɔ ale ye waati jan kɛ ka boli ni ka dolan ta ka kanubaw ɲɛnajɛ. A y'a jira k'a fɔ ni waati in kɔni na a ye a laɲini min kɔni ye a ka ɲɛnamaya tɔ ni ka o ɲɛsin a ka denbaya ma. Amadou Ɲambele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ. Farigolonɲɛjɛ na sira fɛ Cameroun ni sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ ni ale kɔni tɛ maa dogolen farafinna yɛrɛ bankun sanfɛ ka taa se diɲɛ yɛrɛ fantan naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni an ko a ma ko Samuel Eto'o a kɔni ye dantigɛli kɛ ka bɔ septembre kalo min ni an yɛrɛ filɛ o kɔnɔna na o tile 6 ka taa a tile 7 la n'o yɛrɛ bɛnna kunungo ma k'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛna dansigi kɛ a yɛrɛ ka dolanci la waati kuntagalajan kɔfɛ dolanci yɛrɛ kɛnɛ kan farafinna bankun kan ka taa se diɲɛ yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Samuel Eto'o dolacila don min ni a si kasabi yɛrɛ bɛ taa san 38 san 8 na n'i ye Samuel Eto'o yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ celu dasila ŋana don farafinna yɛrɛ gun sanfɛ ani maa minnu kɔni jɔyɔrɔ bɛ se ka da ɲɔgɔn ma o kɔni ye kɔnɔwɛrɛkaw ka sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Didier Drogba ka taa se Liberia yɛrɛ sɛkasi dondo kɔrɔ ma nka an bɛ don min na ko bi Liberia yɛrɛ jamana masakɛ don ni an b'a fɔ a ma ko George Weah n'i ye Samuel Eto'o ta k'a lajɛ ani ninnu de ka dolaci yɛrɛ kundamana bɛ se ɲɔgɔn ma hali n'i y'a sɔrɔ dolaci ɲɛdɔnba dɔw bɛ yen nɔ olu k'a ɲɛfɔcogo la k'a fɔ Samuel Eto'o dolacila don min ni a ɲɔgɔnna kɔni ma na farafinna yɛrɛ gun sanfɛ o cogo kelen na dɔw fana y'a jira k'a fɔ Liberia sɛkasi dondo kɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ de Liberia masakɛ an bɛ don min na ko bi n'o ye George Weah ye k'a fɔ ale kɔni bɛ Samuel Eto'o yɛrɛ ɲɛ dolaci yɛrɛ dɔn na wa cilu gasila ŋana fana tun ye ale a sababu kɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko Ballon d'Or ale kɔni sera ka wuli k'i jɔ ni o saraba ye hali n'i y'a sɔrɔ Didier Drogba ni Samuel Eto'o yɛrɛ si ma se k'o sɔrɔ a barata waati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2006 waati Samuel Eto'o kɔni ye lagosiba ta ka Ballon d'Or yɛrɛ maaw suganti cogo yɛrɛ ka se ka a lagosi bari n'i ye san 2006 yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o donni kama Samuel Eto'o a kɔni tun ɲɔ a ka dɔgɔ dolancilaw yɛrɛ la bari a bɛ fɔ min ma ko ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ Espagne jamana kan n'a bɛ fɔ a ma ko Liga Samuel Eto'o ale sera ka celu 26 sɔrɔ k'o don o dolanciw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan min kɛra sababu ye k'ale yɛrɛ kɛ celu gosila ŋana yɛrɛ Espagne jamana kan o donni kɔfɔlen kama nka o san u kɔni ma sɔn ka Ballon d'Or kɔni ta k'a di Samuel Eto'o ma cogo si la Samuel Eto'o kɔni kɛra dolancila ye an bɛ se k'a fɔ a kɔni ye jɔnjɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se k'a ta hali n'i y'a sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ dolanciba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Coupe Samuel Eto'o ma se k'o sɔrɔ ka taa se Ballon d'Or yɛrɛ ma nka ka b'o la kɔni ka na se farafinna yɛrɛ walanba ma n'an ko ma ko Coupe d'Afrique ka taa se Espagne yɛrɛ ŋanaya ma an b'a fɔ min ma ko champion a kɛra olu bɛɛ lajɛlen Espagne jamana kan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ Samuel Eto'o ŋanaminɛŋanaw ka dola min bɛ ci l'Europe yɛrɛ gun dolaci jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ma ko Ligue des Champions Samuel Eto'o wulila k'i jɔ ni nin bɛɛ lajɛlen o b'a jira k'a fɔ dolacila don min ni a kɔni ka ŋanaya kɔni tun ma dogo diɲɛ yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya fana k'a fɔ Samuel Eto'o a ka dolaci fana a ma da Cameroun jamana ni Espagne jamana ma hali n'i y'a sɔrɔ a lakodɔnna nin jamana kofɔlen fila de sanfɛ kosɛbɛ ka caya a ka dolaciw la nka kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ Samuel Eto'o a ye dolaci jamana 5 de kan minnu ni minnu tɛ kelen ye Camerounais ka sɛkasi dondo Samuel Eto'o a kelen filɛ nin ye ka dansigi kɛ a ka dolanci la ɲininkaliw kɔni tɔmi gulennen don k'a fɔ Samuel Eto'o don natɔlaw la a bɛ ni i bolo don ca jumɛn na maaw dɔw kɔni kelen don k'a bisigiya k'a fɔ a na kɛ dege karamɔgɔ ye wa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a na baara wɛrɛ boloda min ni dege karamɔgɔya yɛrɛ tɛ kelen o kibaruyaw mana kɛ fɛn min ye don natɔlaw la an bɛ n'o ɲini ka da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. O de bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ye anw sugandi ka kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ muharam kalo in kobaw kɛra a kɔnɔ cogoya min na a ka kɔfilɛ anw ka jamana la wasa min ye basigi u ka sabati sebaya an k'o sɔrɔ juguw kan i n'a fɔ a ye sebaya di Musa ma cogoya min na Firawuna kan